Salamu alaikum balen cene muso denmisɛnnin ma kɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa bi ye alamisa ye octobre kalo tile 5 video teliman don a tɛna janya kosɛbɛ a dabɔkun de ye walasa ka kɛlɛkɛyɔrɔ kibaru ko di aw ma ka front kibaru ko di aw ma k'an ka finitigilakaw k'u ka kibaru di aw ma aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ siraw sanfɛ k'a fɔ ko fɛn min an ka finitigilakaw ye olu kɔni bɛ ka Tako Saba ani Denkaramugu Konate u b'u k'o da fɛn min ye terroriste ka nin waati na ANEFIS tiɲɛ don fɛn min an ka finitigilakaw ye nin waati na u bɛ ka terroriste ta sanfɛ u b'u ta duguma u bɛ ka gosili sugu bɛɛ da terroriste ka ANEFIS ni mɔgɔ min bɛ ANEFIS dɔ ni mɔgɔ min tɛ ANEFIS dɔ aw bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ ANEFIS a bɛ Kidal région de fɛ ANEFIS yɛrɛ ni Kidal cɛ ye kilomɛtiri 112 ɲɔgɔn ye ani Gawo cɛ ye kilomɛtiri 230 kɔ ɲɔgɔn ye donc convoi kɔni wulila fo ka taa surunya ANEFIS la fɛn min ye terroriste ye olu kɔni y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ convoi bali ka tɛmɛ maliyɛnw nin waati na a ma nɔgɔn terroriste bolo terrain kan u bɛ ka gosi cogo min na u bɛ ka gosi ten u yɛrɛ kɛra u bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ boli yɔrɔ o fana tɛ ka sɔrɔ bolo nin waati na o tuma an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ armée bɛɛ ka dugawu kɛ an ka finitigilakaw ye bɛɛ k'a ka soutien yira armée la parce que nin waati na fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn ko kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ e de ye an bɛ min fana préparer latigɛ o ye k'a fɔ ko an filɛ nin ka kɛlɛ min kɛ nin waati na et plus précisément kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ ANEFIS bi c'est comme si armée malienne bɛ ka Sahel tɔgɔla kɛlɛ kɛ armée malienne bɛ ka CEDEAO tɔgɔla kɛlɛ kɛ armée malienne bɛ ka hali Afrique tɔgɔla kɛlɛ kɛ parce que terroriste minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ attaquer Benin minnu bɛ attaquer Togo minnu bɛ attaquer Côte d'Ivoire minnu bɛ attaquer Niger minnu bɛ attaquer Nigeria minnu bɛ attaquer Burkina minnu bɛ fo Somali n'o ye Shebabu ye olu bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan parce que nin ye terrorisme ko de nɔgɔyalen ni armée ye sebaga sɔrɔ terroriste kan nin waati ninnu na o ye terrorisme ko nɔgɔyalen donc ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan n bɛ k'o de fɔ aw ye Shebabu b'a la Boko Haram Nigeria o b'a la AQMI b'a la comment dire la EGS ainsi de suite u bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan mais u bɛɛ n'a ta bɛɛ armée bɛ ka tagama u ka cogo min na a bɛ ka tagama u ka ten nin cogo in na fɛn min ye drone ye a bɛ ka bonni kɛ cogo min na a bɛ ka bonni kɛ ten ni drone ye minnu jɛ fɛn min blindé ye olu b'o ta ni blindé ye minnu jɛ chariot b'u ta ni chariot ye minnu jɛ fɛn min ye an ka sniper ye u b'u k'u ta nin waati na maliyɛn kɔni bɛɛ k'i hakili sigi ka welewelekan kɛrɛnkɛrɛnnen da ANEFIS ka bɛn armée takun tɛ aw kɛlɛli ko ye armée takun ye ka taga aw de protéger ka bɔ terroriste contrôle la armée takun ye ka taga aw de protéger ANEFIS ka bɔ narcotrafiquants contrôle la wa armée takun ye ka taga aw de protéger ka bɔ fɛn minnu ye trafiquants d'êtres humains tɔɔrɔ ma armée bɛ ka taga o de la u bɛ ka kibaruya jugu fana cari Kidal k'a fɔ ko ni armée nana don ta a bɔra ta armée bɛ ka taga Kidal walasa ka taga Kidalikaw de sécuriser armée bɛ ka taga Kidal walasa ka taga Kidalikaw de sauver ka bɔ terrorisme contrôle la ka bɔ narcotrafiquants ani trafic d'êtres humains armée takun ye o de ye ka taga o baara de kɛ nin waati na armée ni Kidal cɛ hakili la o man jan bilen ANEFIS kɛlɛ a tɔ tora dɔɔnin ni a banna waati min na an bɛ kunnafoniya jɔnjɔn di a ma mais an b'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi nin waati na sebaga bi an ka armée bolo sebaga bi armée malienne bolo dessus bɛ armée malienne bolo fɛn min armée malienne ye ale de bɛ ka kɛlɛ sebaga ta nin waati na kɛlɛ fana ɲɛmɔgɔya o bɛ ale de bolo terroriste kɔni u bɛ ka boli ka don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc o kunnafoniya teliman de tun bɛ k'o di aw ma a ye kunnafoniya laban minnu yɛrɛ sɔrɔ a yira n na k'a fɔ ko hali farajɛw bɛɛ ANEFIS bi ka terroriste kɛlɛ donc hakili la mɔgɔ kan k'a dɔn o la k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen kɛlɛ min bɛ sen na c'est un combat très décisif o de la an tɛ fɛ mɔgɔ k'an distrait Bamako ni marche ko kuma ni fɛn wɛrɛ ko kuma ye an bɛ kɛlɛ la fɔlɔ n'an tilala kɛlɛ la a tɔ politique ko kuma an bɛn'o kɛ Bamako mais en attendant a y'a to an k'an concentrer kɛlɛ kan armée a bɛ ka tagama Shebabu ka nin waati na ANEFIS a bɛ ka tagama JINEMI ka nin waati na ANEFIS a bɛ ka tagama AQMI ka nin waati na ANEFIS bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ ka tagama o kan donc maliyɛnw urgent dɔrɔn de bɛ terroriste ka page n'u ka compte ka nin waati na urgent u bɛ ka wele bila ko mɔgɔw ka n'u dɛmɛ u bɛ ka wele bila ko mɔgɔw ka bɔ jamana wɛrɛ la ka n'u dɛmɛ mais aussi t'u kisi bitɛ ma vidéo a partager garde merci